Salamu alaikum malen cɛ ni muso denmisɛnnin mabɔkɔrɔba aw bɛɛ lajɛlen ni su aw ni fama tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra fama ye aw denkɛ n'aw balimakɛ do Dirisa Mementa Yɛrɛwolo Debu sur les remparts maliyɛnw foli ani tanu ka kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ an ka foli ni tanu bɛ ka taga aw bɛɛ lajɛlen ma bi ye tarata ye bi octobre kalo tile 11 o ma an b'a ɲini aw fɛ i n'a fɔ ladala ko aw deli ka kɛ cogo min na ka kɔrɔ video a y'a partager kosɛbɛ bi révélation caman bɛ yen video a y'a partager kosɛbɛ a ka video cari a ka aimer a ka commenter pour que minnu b'a signalé olu ka baara bɛ se ka kɛ fu ye cogo min na minnu b'a bila WhatsApp kan minnu b'a bila Facebook kan minnu b'a télécharger k'a bila u ka page kan minnu b'a bila TikTok kan an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ni ce aw ka faso kanu na aw bɛɛ lajɛlen ni ce aw ka faso baara la wa aw bɛɛ lajɛlen ni ce an ka message passé la wala o tɛmɛlen kɔfɛ aw foli kɔfɛ ka bɔ yen su in na a kelen kɔfɛ fama an sigilen su in na parce que an y'a fɔ k'an bɛ fɛ ka yɛlɛma don kow tagabolo la halisa ko ma ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ mais inshallah tile filanan a bɛɛ bɛna nɔgɔya ni Ala sɔnna ma bi an bɛna révélation ba dɔ kɛ aw ye bi maliyɛnw a révélation ba in a bɛ jɔn kun kan a bɛ minnu ko k'olu ye démocratie fa ye a b'olu de kun kan minnu ko k'olu ye liberté de presse fa ye a b'olu de kun kan minnu ko k'olu de jɛlen don ko an ka jamana de nɔgɔlen don k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ de tɛ ɲuman kɛ k'anw yɛrɛ de tɛ ɲuman kɛ donc ko olu de ka baara ye ka diɲɛ sanuya ka diɲɛ kojugu kɛlɛ alors en réalité olu yɛrɛ de ye kojugu kɛla ye bi témoignage fila b'an bolo a témoignage fɔlɔ o ye Centrafrique Rusiw ka instructeur mun bɛ yen olu ka ɲɛmɔgɔ a ye interview dɔ di a kumana opération Sangarisi kan Francis Sorasi minnu bɛ Centrafrique olu bɛna waa wɛrɛ a ye dakuruya fila fɔ o kan témoignage filanan o ye jumɛn Ukraine Francis Sorasi kɔrɔ dɔ min y'a ka baara yɛlɛma ka kɛ humanitaire ye k'a kanu ko degun bɛ mɔgɔ minnu kan ale bɛ taga ka taga olu dɛmɛ o ye témoignage dɔ kɛ a ye seereya dɔ kɛ seereya in a ka gɛlɛn kosɛbɛ fɛn dɔ b'a kɔnɔ hakili i tɛ se k'i miiri ko Faransi bi sɔn nin ma i tɛ se k'i miiri ko Ukraine yɛrɛ bi sɔn nin ma wa i tɛ se k'i miiri yɛrɛ k'a fɔ ko nin Ukraine ko kumaba in kɔfɛ ko ninnu de dogolen b'a kɔfɛ o de la aw bɛna ye k'a fɔ ko ja bɛɛ farsi de ja ninnu tɛ tiɲɛ kɛlɛkɛlaw tɛ o Sorasi kɔrɔ in o Francis Sorasi kɔrɔ in an b'a ka témoignage k'a la aw b'a lamɛn an b'a yɛlɛma aw ye bamanankan la vidéo c'est très important a y'a partager kosɛbɛ rumeur kɔni cayalen don parce que tellement que rumeur bonyana bi ko premier ministre démissionné na rumeur cayara a kɛra cogo di ayiwa an hakili a bɛ sigi don min na décret kalanna télé la n'a bɛ taa a bɛ kalan o télé kelen na mɔgɔ man tɛ ka i yɛrɛ kamana gan o ko ninnu na k'olu yɛrɛ ɲininkali caya quoi n taara a taara o a ma taa o a ye taa ORTM lajɛ dɔrɔn a ye to ka journal suit n'a bɛ yen a n'a dɔn k'a bɛ yen n'a taara a n'a dɔn k'a taara maintenant le reste là je pense que mɔgɔ man tɛ ka tile gan o kunna fɛn min ye kunnafoni ninnu caman n y'o fɔ n k'a bɛ bɔ compte Twitter min na n ye caman fɔ aw ye ale kan n tɛna segin ka fɛn fɔ aw ye aw kan tuguni maliyɛnw an bɛ octobre la ne ye visite dɔ kɛ bi yɔrɔ dɔ la ça m'a beaucoup marqué n bɛ fɛ aw ka nin yɔrɔnin partager kosɛbɛ parce que waati dɔ la i bɛ to k'i yɛrɛ ɲininka jamana in a sigilen don mun kan mun de la an bɛ ka nin chance bɛɛ sɔrɔ waati dɔ la i bɛ to k'i yɛrɛ ɲininka mun de la Ala sɔnna ka don an n'an jugu ni ɲɔgɔn cɛ waati dɔ la i bɛ to k'i yɛrɛ ɲininka mais souvent mɔgɔ yɛrɛ t'a kalama k'a fɔ k'a sirilen don fɛn fitinin dɔw dɔrɔn de la o fɛn fitinin ninnu ne ye yala dɔw kɛ bi an bɛ octobre kɔnɔna la mois de solidarité don vraiment a ye vidéo in partager a ni yɔrɔnin partager kosɛbɛ n'a bɛ se k'a tigɛ yɛrɛ a y'a tigɛ a ka partager an ka jamana kɛlen don ka yɔrɔ dɔw jɔ u b'a fɔ yɔrɔ ma ko pouponnière ye yɔrɔ ye denmisɛnnin caman de bɛ yen k'a daminɛ wolodon na fo ka taga se niveau dɔw ma a denmisɛnnin ninnu i b'a sɔrɔ dɔw denyɛrɛninnama ni u baw jiginna dɔrɔn u bɛ ban denw na u bɛ denw fili
dɔw b'u denw fili ɲamaw kan dɔw b'u denw fili sununtonw kan u den minnu bɛ fili jamana kɛlen ka so dɔ jɔ o so ninnu den ninnu bɛ taa u taga bila yen jamana b'a hakili to u la jamana b'u kɔlɔsi a b'u furakɛ a b'u dumuni bi ne taara turu kelen cɛ o pouponnière la bi ka nin denɲɛrɛnin ninnu lajɛ parce que en réalité n'a fɔra i ma ko falatɔ ou n'a fɔra i ma ko yatimɛ a y'o faamu parce que fa tɛ yen bilen ba tɛ yen mais o ma ban i la dɛ o tɛ yen de latigɛ de nana ni a ye saya de nana ni a ye mais ka den wolo k'a fili o denɲɛrɛnin sugu a dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ ni den yɛrɛ bangera a kan ka tan hakɛ min ta fiɲɛ man kan tɛ k'a sɔrɔ a kan ka tan hakɛ min ta nɛnɛ man kan tɛ k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ nin den ninnu bɛ exposer o de la ka jigin den na 4 heures du matin 3 heures du matin k'o denɲɛrɛnama ta k'o bila fini kɔnɔ ka t'o bila da la fiɲɛ na nɛnɛ la ka taa k'o to o denɲɛrɛnin ninnu bɛ mara yɔrɔ min na bi n taara turu kelen cɛ pouponnière la n bɛ fɛ k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo ka pouponnière baarakɛlaw fo minnu bɛ k'u wasa don den ninnu na k'u fo n'i ye den ninnu ye n'i ye denɲɛrɛnin ninnu ye i bɛ ala barika da i bɛ ala barika da quoi n'i ye denɲɛrɛnin ninnu ye i yɛrɛ wolodenw o hinɛ b'i minɛ i yɛrɛ wolodenw i bɛ dɔ bɛ fara u kanu kan i dusukun na parce que n'i ye denɲɛrɛnin ninnu ye dɔrɔn i bɛ yɛrɛ ye u place la ou bien k'i yɛrɛ woloden ninnu place la kasikuru bɛ ja i kan na dɔw bɛ t'u denw bila i b'a sɔrɔ u banabaatɔ don dɔw bɛ t'u denw bila i b'a sɔrɔ malformation b'u la a ka bon hakili ma mais le fait que jamana bɛ ninnu récupérer ka taga ninnu bila yɔrɔ dɔ la ka so jɔ yen n'o ye pouponnière ye ka musow ta k'u bila u kunna minnu b'u kɔlɔsi ka magasinw ta ka balo bila a kɔnɔna la ka dɔgɔtɔrɔw ta minnu b'u furakɛ ka ministres ta minnu b'u ɲɛsin u ma a dɔ la waati dɔ la n'an tora k'an yɛrɛ ɲininka ko jamana in a sirilen don mun na an kana ɲinɛ nin yɔrɔ ninnu kɔ parce que nin hɛrɛ min bɛ kɛ nin denmisɛnnin ninnu ye ni mara min bɛ kɛ nin denmisɛnnin ninnu na parce que ala de ta ye nin ala de bɛ mɔgɔ balo mais ka i occuper adamaden dɔ ka kɛnɛya la k'i occuper adamaden dɔ nin na ka a latanga ka bɔ saya ma a bɛ n'a fɔ i bɛ ka c'est comme si n'i bɛ ka kuma in ka bon d'a ma dɔɔni c'est comme si n'i bɛ ka dugukolo sanfɛ ala y'a rôle jouer a ye vraiment jamana ɲɛmɔgɔw ka fo u ka jantoli la denmisɛnnin ninnu na parce que mɔgɔ t'a dɔn koyi nin denmisɛnnin yiriga minnu bɛ nin yɔrɔ in na mɔgɔ t'a dɔn n'a sɔrɔ ninnu de kama ninnu ka ladonni de kama ninnu ka bɛrɛbɛrɛli de kama mɔgɔ t'a dɔn n'a sɔrɔ ni o de kama ala donni ma ni faransi ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ bɛɛ dalen don faransi nɔ kan mais ala ma sɔn k'an labila mɔgɔ t'a dɔn parce que falatɔ ka di ala ye adamaden min ni se foyi foyi t'a bolo ka di ala ye denɲɛrɛnin ka di ala ye n taara nin denɲɛrɛnin ninnu lajɛ bi vraiment a ti ɲɛ fo n ka jamana ɲɛmɔgɔw fo a la u bɛ mɔgɔ mɔgɔ kan yamara kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen fo den ninnu ka situation kan alhamdulilayi taara sɔrɔ balow bɛ yen taara sɔrɔ tulonkɛminɛnw bɛ yen taara fɛn caman sɔrɔ yen an b'o fo u la kosɛbɛ an tilalen o la an b'an ka sherifukɛ fo n'o ye sherifu Tiyama Hayidara ye kabako furatigi banaw bana mana kɛ aw la aw kamana gana banaw bana la diabète furudimi mais tension ainsi de suite banaw bana b'a la k'an ma ɲɛ sɔrɔ a la a ye sherifukɛ wele a ka téléphone numéro 75 81 64 58 n'ala sɔnna ma gani sini saga min bɛ yen n'a kan ka faga sherifukɛ ye saga min di sini mais n kelen bɛ taga ni mɔgɔ 10 de sini ni ala sɔnna ma maliyɛnw la directement vidéo partager an bɛ taga Centrafrique Alexander Ivanov n'o ye reçu ka instructeur minnu bɛ Centrafrique a ye dakuruɲɛ 2 fɔ ka ɲɛsin faransi ma o y'a ɲininka parce que kɔsɛ in na faransi annonce dɔ kɛ k'olu ka sɔrɔdasi tɔ minnu tora Centrafrique ko olu bɛna taa depuis o kɛra nkalontigɛ daminɛna depuis o kɛra
désinformation daminɛna intoxication daminɛna anti Alexander ɲininka Ivanov na ale yɛrɛ hakilila ye min ye faransi ka tagali la. Bonjour, bienvenue à tous les auditeurs et téléspectateurs. Je suis prêt à répondre à toutes vos questions. Première question, pensez-vous que le retrait des forces françaises de la République centrafricaine va se concrétiser dans les prochains jours? Si oui, pouvez-vous nous dire quelles sont les raisons qui auraient pu motiver cette décision? Ну что сказать? Il est pas possible. ɲininkali ye jumɛn ko Alexander ma yalima ko faransi filɛ ne ka annoncer k'a fɔ k'u ka sɔrɔsiw bɛna taa ka bɔ Centrafrique yalima e bɛ se ka prépare latigɛ yen k'a fɔ ko awɔ tile damadɔ nin kɔnɔna na u bɛna taa ou bien u tagakun yɛrɛ ye jumɛn ye dɛ komi aw b'u dɔn kosɛbɛ service de renseignement bɛ aw bolo aw bɛ faransi dɔn aw b'u se dɔn faransi bolikun ye jumɛn ye i b'u bolikun na o bolikun fɔ an ye. De le dire avec certitude, mais les citoyens d'Afrique centrale le souhaitent vivement. Ayiwa ko n tɛ se k'a f'i ye k'a fɔ ko faransi bɛna taga nin don jɔnjɔn na ou bien faransi bɛna taga yɛrɛ nin don jɔn na mais n kɔni bɛ fɛn kelen kɔni dɔn Centrafricains tɛ faransi fɛ bilen faransi commandant ye. Les forces armées françaises auraient dû se retirer d'elles-mêmes car il n'y a aucune efficacité dans leurs actions. Ko faransi sɔrɔsiw yɛrɛ de kun kan ka dɔw yɛrɛ dɛ ka Centrafrique bila k'u ka koso n'u ka kasaw cɛ ka taga k'a sɔrɔ mɔgɔ m'u gɛn parce que u tɛ se fɛn na se t'u ye u tɛ se foyi la k'u kun kan ka dɔw yɛrɛ k'u ka minɛnw cɛ ka taga yan'u ka gɛn mais u gɛnna. En outre, en République centrafricaine, les gens voient ce qu'ils font, observent la situation dans le pays. Ils sont là depuis plus de 60 ans et qu'ont-ils fait? Absolument. Ko o fana tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen ko don Centrafrique du kɔnɔ i k'a lajɛ kɛ Centrafricains ɲɛ b'u la o ɲɛ bɛ faransi sɔrɔsiw la o bɛ ka mun de kɛ u ye mun de kɛ u bɛ Centrafrique san 60 ani kɔ u bɛ yen u ye mun falen rébellion joli joli Centrafrique capitale n'o ye Bangui ye rebelles nana encercler kaba la ka da ne ma deli ka rebelle ka marifa ta fɔlɔ ka kɛlɛ kɛ ko élection kana kɛ n y'a ye Centrafrique de fan tɔ fɛ politiciens bɛ kɛlɛ de kɛ ko élection ka kɛ mais Centrafrique rebelles de marifa ta fo ka capitale encercler ko élection kana kɛ ka faransi sɔrɔsiw to yen ka casque bleu to yen président Kamana Gane a ye mun kɛ a fana ye ci bila irisiw ma depuis u nana fo bi rebelles kɔni tɛ olu bolila san 60 faransi kɔni bɛ yen nka ale ma nin bali. Bonjour. En outre, en République centrafricaine, les gens voient ce qu'ils font, observent la situation dans le pays. Ils sont là depuis plus de 60 ans et qu'ont-ils fait? Absolument rien. Sur cette base, nous pouvons dire que la raison la plus importante du retrait du contingent de République centrafricaine est l'inefficacité. Ko yɔrɔ kɔni na kɔni n'an bɛ se ka kun fɔ faransi sɔrɔsiw ka tagali la ka bɔ Centrafrique kun min bɛ yen n'o jɛlen don Centrafricains t'u fɛ o dɔnnen don mais kun kelen min b'a la o ye jumɛn o ye dɛsɛ u dɛsɛra de nafa de t'u la o ye faransi sɔrɔsiw ye nafa de t'u la c'est-à-dire u bɛ tan de quoi u bɛ tan de fan bɛɛ fɛ nafa t'u la u tɛ se mais u da ka bon. Le gouvernement de la République ne voit pas non plus de sens à ce contingent. En ce qui concerne nos instructeurs russes, nous pouvons dire qu'ils ont beaucoup de succès et au cours des 2 dernières années, ils ont fait preuve d'une grande efficacité et ils sont donc tenus en haute estime par la population. Le fait qu'un monument aux forces de l'ordre soit érigé à Bangui, que toute la population soutienne les instructeurs russes et le fait que les instructeurs russes soient engagés dans la formation des forces armées des FACA et de toutes les forces de l'ordre, tout cela permet de mettre de l'ordre dans la République. Alors, ko olu ye san 2 de kɛ o san 2 jaabi a yira o san 2 jaabi yira faransi bɛ san 60 putere a ma kɛ donc ka tagali kun foyi t'a la dɛ dɛsɛ tagali de don Centrafricains bɛ k'an lajɛ direct la an b'u fo kosɛbɛ c'est pour que également k'u fana informer kosɛbɛ donc faransi y'a annoncé k'u ka sɔrɔsi laban minnu bɛ yen k'olu fana bɛna taa ka bɔ yen tile 2 in na o fana nisɔndiyaba bɛ Centrafrique o tɛmɛlen kɔfɛ maliyɛnw yan'an ka don témoignage kɔnɔna la
ne yɛrɛ kɔni ma deli k'a ye fɔlɔ ma deli k'a ye fɔlɔ hali n ka ɲininiw na m'a mɛn jamana gouvernement kuturu k'a cɛ tubabu jamana dɔ gouvernement kuturu bɛɛ k'u cɛ hali virgule ma to kɔ ka taga jamana wɛrɛ la surtout farafinna yan a kɛra nin kalo in de kɔnɔ k'a fɔ a kɛra nin kalo in de kɔnɔ Faransi premier ministre kura min bɛ yen n'o ye Borne ale de kɔngɔ minɔgɔ a b'a dɔn a y'a ye tile filɛ na k'a fɔ ko Faransi ko essence ko gɛlɛya a ye ambulance ye ka pousser a ye pompier ye ka mobile pousser a ye policier k'u ka mobile pousser essence kuntanya la essence yɛlɛla Russie bi Moscou bi bɛ na essence litre bɛ environ 70 centimes mais n'i taara Faransi a bɛ euro joli la donc a dɛsɛra a tɛ sɔrɔ yen yɛrɛ nɛnɛ bɛ ka nalen siran kɛlen don Europe kɔnɔna la nɛnɛ bɛ nana mun de da u kan o kamana gan bolo o siran b'u la komi Russie bɛna gazi tigɛ u la komi Faransi yɛrɛ fɛn t'a bolo a ta ye dabara in dɔrɔn Faransi ministre premier ministre ka gouvernement o b'a dɔn Faransi gouvernement ye ministre 16 de ministre délégué bɛ yen mais premier ministre ni a ka ministre 16 bɛɛ de y'u ka minɛnw cɛ fo Algérie et puis kɛlɛ b'u ni Algérie cɛ hein mais ka minɛnw cɛ premier ministre ni ministre 16 gouvernement ye ministre 16 ministre délégué bɛ yen premier ministre ni ministre 16 y'u ka minɛnw cɛ fo Algérie malien premier ministre n'a ka gouvernement bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taga jamana min na a o kun belebele dɛ premier ministre n'a ka gouvernement bɛɛ bɛ ɲɔgɔn cɛ ka taga jamana wɛrɛ la kun min na a kɔrɔ ko o jamana ka survie de o ye Faransi ka survie de o kɔrɔ ko Faransi bɛ yɔrɔ min na sanu a bɛ nimakara de la a bɛ nimakara de la a bɛ hin de la ayiwa ko Faransi ka taji litre ko euro 2 euro ni y'o multiplier o ye 200 ni joli dɔrɔn de b'a jɛ 200 ni yɔrɔ ɲɔgɔn tɛ 200 ni yɔrɔ ni 2 ma fili Russie Moscou ati ala ti euro kelen bɔ dɔ fana bɛ ka tora euro sɔn an ka tɛmɛ parce que mɔra gɛlɛya b'u kan donc an kan ka dɔn k'a fɔ ko nin y'a ye dɔrɔn Mali ni Faransi gɛlɛya bɛ yen Faransi ni Centrafrique gɛlɛya bɛ yen Faransi ni Russie gɛlɛya bɛ yen n'i y'o fitinin dɔrɔn de ye fɔlɔ Faransi dɛsɛra f'a b'a ka gouvernement bɛɛ cɛ ka taga Algérie walasa nɛnɛ nata u ka se ka Algérie gazi profiter cogo min na nɛnɛ kana n'u fa u bɛ se ka Algérie pétrole profiter cogo min na u bɛ se ka bɔ nin kɔnɔna cogo min na n'a fɔra ko halisa anw farafin jamana 50 ni kɔ ko anw de natalen don o Faransi kelen na ko anw de sirannen don o Faransi kelen ye ko n'o de tɛ ko anw ti kɛ fɛn ye cɛ o ye fili ye dɛ o ye fili ye dɛ donc o b'a yira jɔn de ye sebaga ye jɔn ye bana ye jɔn ye waritigi ye anw de don n'an ye ɲɛ kumu kɔrɔ dɔɔnin dɔrɔn an y'a jateminɛ gɛlɛya sugu min bɛ n'aw fɛ an y'a ɲɛ kumu kɔrɔ dɔɔnin dɔrɔn gɛlɛya sugu min bɛ ka n'u fɛ donc o la aw kan ka faamu sisan ko min bɛ an ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sisan démocratie ko tɛ coup d'état ko tɛ ministre ko tɛ mun ko don balo ko de don dahirimɛ ko de don u dahirimɛ de kun bɛ an na an ko ka d'u ye tɛ u ka sira t'an ka démocratie la u ka sira t'an ka président na u ka sira t'an ka ministre la u mana ya kana hɛrɛ k'an ye u dahirimɛ de sirilen bɛ an na parce que fugariw don pareso don sɛlɛbagatɔ don ti baara kɛ u dahirimɛ de sirilen bɛ an na an ka mɔgɔ kun ma se ka nin de faamu ni an ka mɔgɔ kun ye nin faamu k'a fɔ ko ninnu tɛ se ka balo ni anw tɛ an ka mɔgɔ kun b'u jɔ u jɔyɔrɔ la parce que cɛw cɛ balo sirilen bɛ la o de kan ka na kurbɛti kɛ ye o de kan ka majigin e ye o de kan ka boli e nɔfɛ mais ni e y'a faamu ko e de gulonnen b'a la k'a sɔrɔ ale de gulonnen b'i la e bɛ boli a nɔfɛ imagine Faransi balo gulonnen bɛ anw na mais anw de kun bɛ ka boli Faransi nɔfɛ Faransi balo gulonnen bɛ anw na mais anw de bɛ ka boli Faransi visa nɔfɛ Faransi balo gulonnen bɛ anw na o la bɛɛ la anw de bɛ taga sa kɔgɔji la Faransi nɔfɛ imagine ce que ça fait mais u y'a don mɔgɔw hakili la président tɛ se k'i ɲɛ kumu Faransi kɔrɔ n'i y'a kɛ premier ministre taara a ye kuma dɔ fɔ Faransi ma u ma ɲɛ mɔgɔw siranna u b'u ɲɛ kumu u b'u kule
kasro fu got ministre ta anuworo ale farafin jamano yere mo ke falo bon nan continuer ta ministre tan woro tede France bi taka ka conseil des ministres dono la France bi na ka conseil des ministres ke malaya na nga continuer angana blade angana segi angana nata angana sira ni sengen na nga ku ni gele na nga ku France bi tlaka na ka delilike kata ibaro ko mani rusi ka suru nyona France bi tlaka taka Poutine fe ko Poutine ka Mali deli wala sa ale bi se ka na ka conseil des ministres ka fait pour que ka balo do soro ka du nanya mine ni terrorisme ko papa ya fait nungo papa ya fait abe jati wale de wala sa ka dimlu mais au France killing o mimi ka yala dien femme fait ko Poutine de monstre ko Assimi de mai ko on de bi ka baga mo on de bi ka shia la saka ke on de bi ka baga shia do ma on de bi ka baga mo ma ne bi ka kanik France bi bara mina Ukraine a jatemel o France mi ka ke nafo Russie bi ka taka bi Ukraine ka non lo tika kele ke lo be fe kele ka ba o France mi ka bara mi ke Ukraine ka nyeshi are ka jamana do ma folo ka are ka jamana do sacrifier ka are ka jamana do ka droit o France bi ka minke minu témoignage ka la sisana aminu lame ay ñu ron partager de anga France lame anga France lame nie France sorasi korodo wa sorasi koro mi no ama boli ka bo sorasi ala de ko ale banna kelekero la o de ato a obligera ka bo armée la mais comme mo deme kadi ale tara yoro dugu membe na bu fo mako Donbass abaro ko indem na depuis 2014 de benka min kuma Ukraine ni Russie ni ñogonche Ukrainien wo se ndo ko ne America wo accord fara depuis 2014 di o tara bi Donbass inka we mo haka min faga no mo ta dadon statistique do ba yera ka fa ku ye mo haka min faga plus de 8000 do ba fo 80000 mais France dade no kundu aka America un dade no kundu aka dien dongo do ku mo faga donc olu tara pour que ka nye o mo nunu de façon humanitaire mais akoko mi me ka kay trenka min dara ale yereka anga jangu la me ñoka anga la me. Je couvre ce qui se passe dans le Donbass depuis le mois de juillet. J'ai découvert pas mal de choses, et notamment l'utilisation d'une bombe française qui a été utilisée pour une attaque chimique le 11 août à Donetsk, qui a été depuis wati jume ale be no couverture jume we femu no ke no ka olu jatemne ako ale be ula ako me ko Donbass ale bi yoro mina o Donbass ko attaque do kera attaque kera ni arme chimique do o attaque chimique o koni no dien fembe fe dien chara be fa teke ako me ko bom min bina ko bom in sekera ka ye ka fa ko bom ye France bom ndi fabrication française alors que Donbass munun be o le civil de o be ka faga jon fe Ukraine fe France bi ka Ukraine de ka civil faga Donbass France bi ka Ukraine de ka arme chimique utiliser o France de bi pavané Djenyokoro. Niti ka bo mo ni mi ka bo français d'état. Chimique le 11 août à Donetsk, 11 août. Qui a été présenté lors d'une conférence de presse début août, lors d'une conférence de presse antiterrorisme du Donbass, où là, nous avons présenté les preuves. À partir de ce jour-là, le soir de cette conférence de presse, l'armée ukrainienne et le SBU, donc les services de secret ukrainiens, ont proposé de l'argent sur les canaux Telegram pour me tuer et doubler la mise pour me tuer en Russie. Akoko, allez prendre le Donbass. Allez tara lui il est humanitaire, allez na kana couverture. Mais au lieu de de là où il y a kafoko, arme chimique do utilisera, o arme chimique mi utilisera, ko bombe mi nana o bombe mi tira, o mugu jugu mi fodola. Ko France marama fende do France bombe donc olu bolon kalama olu yo o fara ɲɔgɔn kan ka conférence de presse ke wala sa ka diema la donia ka fa ko France be nin de la ya abtla ka fa ka kuma ɲɛfɛ akoko bombe jigi Donbass konna la ko bom saba na jigina e wa so bom kele o France bombe donc olu kelen kan ni tien kani tien fara ɲɔgɔn kan ka conférence de presse ke kani tien yira mun de kɛra o kɔfɛ ko Ukraine service secret anu ka armée u y'a sɛbɛn u ka page publique kan ka publier ko ka wari dɔ somme dɔ proposer mɔgɔ ye ko ka ale faga ale ka faga
français de do de français sɔrɔsi kɔrɔ de do de wa a bɛ yen nɔ diɲɛ bɛɛ b'a kalama dɛ français yɛrɛ b'a kalama dɛ Ukraine y'a proposé ko k'ale faga mun na Ukraine tɛ o français de b'a proposé ko k'a faga o français de bɛna a yɛrɛ ka citoyen faga parce que a taara français bɛ ka kojugu dɔ kɛ a y'a yira kɛnɛ ma maintenant ni français tilen k'a faga a bɛ dɔn français y'a ka citoyen faga parce que a ye français ka secret dɔ dévoiler donc français bɛ mun kɛ a bɛ Ukraine service bila olu k'a faga o la a bɛ fɔ ko Ukraine service de y'a faga mais a kɛra nin cas fila fila fɛ imaginez Ukraine présenté len do bi comme victime Ukraine présenté len do bi comme ni bi bɛ ka taga kɛ jamana min kan Ukraine présenté len do bi comme innocent n'a fɔra dɔrɔn ko simple conférence de presse Ukraine tɔgɔ ma fɔ dɛ simple conférence de presse k'a fɔ ko France bi ka nin kɛ Ukraine ko o tɔgɔ sɛbɛn diɲɛ bɛɛ ɲɛ kɔrɔ ko karisa kan ka faga ni mɔgɔ min sera k'a faga an bɛ nin wari hakɛ in d'o ma a don ni bi cɛ aw ma ye France journal la aw ma ye France radio m'a fɔ France télé m'a fɔ wa français yɛrɛ ma a dénoncer wa français yɛrɛ ma taga u ka nin cɛ in k'a ɲini k'a bɔ nin bolo in kɔnɔ o m'a kɛ pays des droits de l'homme minnu bɛ ka baga anw ma ka diɲɛ tɔgɔ diɲɛ sugu bɛɛ da anw kan. Et doubler la mise pour me tuer en Russie. Ça, c'est officiel, ça, c'est grave, ce que vous dites. C'est officiel. Il y a eu vraiment. Bien sûr, regardez. Oui. Regardez l'image que vous voyez. Donc c'est excusez-moi du terme, c'est Mirovoret. C'est le site officiel. Voilà, c'est le site officiel pour tuer les gens. D'accord. Alors attendez. À savoir que moi j'ai été. Oui, attendez, Adrien, parce que vous avez parlé de Mirovoret, on va reparler parce que l'important c'est vous raconter ce qui vous est arrivé. Mais Mirovoret, effectivement, c'est une liste qui existait depuis 2014, au moment des événements du Donbass, qui a été plus ou moins entre parenthèses et qui a été remise à l'ordre du jour. Mais alors dites-moi, dans Mirovoret, on fait la liste noire des ennemis de l'Ukraine. Mais alors j'ai regardé cette liste, je sais pas tout, il y a 60, il y a des milliers de noms, mais il y a notamment Liseron Boudoul de TF1, Gilles Parot de TF1, Ségolène Royal, il y avait, je ne sais plus s'il est là, Éric Zemmour, il y avait Elon Musk, il y avait Jean-Luc Mélenchon, Roger Waters des Pink Floyd, vous confirmez ? Bien sûr, n'oubliez pas que cette liste est actualisée toutes les semaines, tous les mois. Et il y a une liste prioritaire, c'est-à-dire qu'il y a une liste de 100 personnes prioritaires où ces 100 personnes doivent être tuées. Alors, quelque chose encore de très grave encore. Voici ce qui se passe. Macron bita fo Nations Unies tribune kan ko diɲɛ bɛɛ ni mɔgɔ kan ka dɛmɛ ko Ukraine ko Poutine de bɛ ka bin Ukraine kan. O Macron mi kale k'a bɛ français protéger. Voici au Ukraine olu ka liste noire ka ko mɔgɔ minnu kan ka faga ko les ennemis de l'Ukraine. Donc olu bolo ni Ukraine min fɔ ni m'o fɔ dɔrɔn kan ka faga. Et John tɔgɔ b'o liste kan imaginez Ségolène Royal François Hollande muso fɔlɔ a muso kɔrɔ candidat tun do présidentiel la a ye ministre kɛ wa hali sisan a bɛ yen a ye mun fɔ a ko dɔrɔn de ko mɔgɔw kana u ta Zelensky ka kulekan bɛɛ fɛ ko n'a kumana ko mɔgɔw k'a sɛgɛsɛgɛ parce que ko a bɛ kuma minnu fɔ ani ko minnu bɛ kɛ terrain kan k'o tɛ kelen o de la u taara ale tɔgɔ sɛbɛn liste kan k'a kan ka faga Macron b'o kalama France officiel b'o kalama mais u bɛ ka continuer k'o jamana kelen dɛ Éric Zemmour tɔgɔ b'a kan ko TF1 journal si fila b'a kan i b'a sɔrɔ olu fana ka baara ye jumɛn olu bɛ fɛ k'a ɲini k'a dɔn min bɛ ka kɛ Ukraine tiɲɛ donc comme si Ukraine ko bɛ yɔrɔ min na bɛɛ k'a fɔ awɔ Ukraine ni cɛ o cɛ ye fɛn fɔ min ti taga français ligne min ta américain ligne min ta cɛ o cɛ fɛn fɔ min ti taga o ligne kan i ka faga donc c'est comme si Ukraine ko kɔni ti Russie ko tɛ bilen Poutine ko tɛ bilen Ukraine ko non mais c'est grave ça. Ah la mère mi mina ka yɛrɛ la an ka lamɛn. Où ces 100 personnes doivent être tuées le plus rapidement possible. Et il y a quelques jours, j'ai été mis en tête de cette liste, quelques jours après la tentative. Donc, ko Ukraine, c'est-à-dire au lycée mi fana bu bolo ko lycée fana priorité de bala. Dɔgɔkun o bɛ mɔgɔ 100 fɔlɔ de bila. Mɔgɔ 100 fɔlɔ min bɛ minnu kan ka faga coûte que coûte. Donc diɲɛ mɔgɔ bɛɛ dɔ bɛ a la. A ko o lycée dɛ u y'ale tɔgɔ bila fo de sanfɛla la k'ale kan ka faga de. Munna parce que a ye conférence kɛ. Ko Ukraine yɛrɛ ti kɛlɛ la dɛ ko France de do France de bɛ ka Donbass mɔgɔw faga France de bɛ ka civil faga mais bizarre Ukraine b'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ faga parce que ko a ye France dénoncer donc o b'a yɛrɛ k'a fɔ France de y'a ci.
j'ai été mis en tête de cette liste. Quelques jours après la tentative d'assassinat d'Istanbul, on a remis cette fiche, on va dire, en haut du classement pour montrer qu'il faut que je sois tué rapidement. Deux choses, André. Alors, depuis le début, on m'accuse d'avoir menti ou maintenant de faire de la propagande. Comment vous pouvez expliquer que je suis maintenant sur une liste noire à assassiner? Depuis quand on met des menteurs sur une liste gouvernementale à tuer? Ça, c'est la première question, pour que les gens comprennent bien ce qui se passe. Deuxième chose, effectivement, je me suis rendu donc à Istanbul le 26, car je suis toujours français officiellement. Oui. Et donc, du coup, pour travailler... Donc, imaginez, français journaliste flamme fagara Kidal. Donc, olu fana ka ka ni ɲɔgɔnna de don ni ɲɔgɔnna de don olu fagara k'u ye tiɲɛ de ye wa u fagara k'u bɛna France de dénoncer wa u fagara k'u bɛna article dɔ de sɛbɛn France kan wa mɔgɔ kan k'u yɛrɛ ɲininka sisan parce que français fɛ i b'a faamu na k'a fɔ ko France ka tiɲɛni nɔ a tɛ daga journaliste k'a fɔ France ka tiɲɛni nɔ a tɛ daga activiste k'a fɔ France ka tiɲɛni nɔ a tɛ daga ali humanitaire k'a fɔ n'i y'a fɔ i bɛ faga et puis a ko ko nin liste in ye gouvernement de ka liste ye Allahu Akbar cɛ anw sigilen don anw nɛgɛlen bɛ yan anw nɛgɛlen bɛ yan ninnu bɛ kana dugare ne yira anw na yan démocratie monde tan diɲɛ tan diɲɛ tan diɲɛ tan k'a sɔrɔ olu de ye criminel baw ye a ɲɛ b'a la journaliste fila min fagara Kidal o k'a ɲɔgɔn fila peut-être n'olu tun ma faga sisan b'a sɔrɔ preuve min sɔrɔla an ka mɔgɔw fɛ sisan b'a sɔrɔ preuve min sɔrɔla an mɛnna France contre eux. Pour travailler au Donbass, je dois avoir des visas. Et du coup, je vais récupérer des visas régulièrement à l'étranger. En l'occurrence à Istanbul. Donc c'était pas la première fois que j'allais à Istanbul, mais mes déplacements à Istanbul étaient totalement secrets. Ça, faut bien le comprendre. Ouais. Donc, il y a eu une fuite, ou sinon, il y a eu un piratage du SBU. Ils ont réussi à récupérer les informations de mon voyage secret à Istanbul. À Istanbul, oui. J'ai été suivi. Donc, en fait, voilà, je suis allé à la. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Racontez-nous, qu'est-ce qui s'est passé? Oui. Vous êtes allé à l'ambassade de Russie, oui. Voilà, je suis sorti de l'ambassade de Russie et là, des hommes m'ont suivi. À partir de là, on m'a donné des consignes de rentrer dans un centre commercial pour me protéger et ces hommes ont disparu. J'ai rejoint mon hôtel, je suis sorti le soir à quelques mètres dans mon hôtel pour acheter à manger. Et à partir de là, deux hommes se sont jetés sur moi. Ouais. Un premier homme m'a tenu la tête en arrière et le deuxième a essayé de me mettre un coup de couteau sur la jugulaire. Alors, à quoi mon cara? À quoi aller français, aller bien donner nous? Parce que aller au tour donc à Boké. N'a pas de visa là, à en Turquie. Maintenant, aller à Bolido, c'est fait qu'on parce que qu'on est liste publié là déjà, à fera caler quand on fera. Parce que Nasro ni Ukraine service secret yɛrɛ ta ale kɔ ale ka taa ni ka segin tɛ se ka dɔn k'ale bɔ cogo min na ale de b'a bɔ cogo dɔn maintenant ale nana Turquie k'a bɛna ka visa renouveler k'u ye mɔgɔ fila bila ale nɔfɛ o mɔgɔ fila min ale taara ensuite a taara Russie ambassade la kan ka taga ci min na a taara a bɔra ko ale ye mɔgɔ fila min k'ale suit maintenant a fɔra ye pour que i ka kisi ninnu tɔgɔ ma don centre commercial kɔnɔna la ale donna a kisi u tɔgɔ ma maintenant a bɔra yen sisan a taara ka hôtel la a taara ka hôtel la ale bɔra k'a bɛna ci dɔ kɛ kɛnɛ ma ko mɔgɔ fila nana minɛ kelen nana minɛ kɔfɛ k'a kunkolo jɛngɛ ta kelen y'a essayer k'a bɛ muru turu a kan na pour que k'a faga quoi. Elle m'a essayé de me mettre un coup de couteau sur la jugulaire. Je me suis contracté, donc le couteau s'est planté en fait sur la pommette, complètement dans l'os, donc à l'intérieur de l'os. Et après, donc je me suis battu en quelques secondes. J'ai été ouvert sur tout le bras, sur toute la main. J'ai pris 3 coups de couteau sur toute l'abdomen ici, avec une lacération de 20 cm. Ouais. D'accord. Ouais. Donc j'ai réussi à m'enfuir. Je me suis caché pendant une trentaine de minutes dans un endroit. Ils étaient en train de me chercher avec plusieurs voitures. La police et l'ambulance est arrivée et ils ont disparu. Pour bien comprendre, j'ai été transféré à l'hôpital avec la police, avec des policiers spécialisés d'Istanbul. J'ai été soigné rapidement, puis la police d'Istanbul elle-même m'a demandé de quitter le territoire car ils ne pouvaient pas garantir la sécurité et ma vie
à Istanbul. Donc quelques heures après, j'ai été amené donc à l'aéroport et j'ai été, entre guillemets, exfiltré à Moscou quelques heures après. Ouais. Voilà, pour ma sécurité, où j'ai reçu de nouveaux soins donc à Moscou. Au total, j'ai eu 38 points de suture. Pour que vous compreniez un petit peu le contexte. Rien de vital, mais beaucoup de plaies, notamment celle de la joue, qui a été très importante. Ouais. Voilà. Donc, quelques jours après, vous pouvez regarder sur les canaux Telegram, des militants ukro-nazis ont été interceptés, on va dire sur les canaux Telegram, avec des informations personnelles qui étaient diffusées sur des canaux Telegram, sur des militants à Istanbul. Sur des militants, oui. Me concernant, exactement. Du coup, les services spéciaux ont remonté ces canaux Telegram. Les services spéciaux turcs, vous parlez Turcs et russes. Turcs et russes. D'accord. Deux jours après donc mon attaque, un agent du renseignement du SBU a été arrêté. Oui. Et lors de la perquisition, on a retrouvé toutes les informations me concernant par rapport à Istanbul. Donc on a la confirmation que c'est bien le SBU qui a commandité mon attentat à Istanbul. Ce que je suis en train de vous dire a été posté sur Telegram. Même des images de la perquisition il y a 2 jours a été diffusée sur les canaux de Telegram. Donc j'invite tout le monde à aller voir et faire ses recherches. Vous allez tomber sur l'arrestation de cet agent de renseignement du SBU. Donc on a une confirmation qui est faite par rapport à ça. La seule chose qui est étrange, oui, dites-moi. Oui, alors il y a une chose qui est étrange aussi, Adrien Bocquet. Il y a le site France Diplomatie, qui est le site du Quai d'Orsay, le site effectivement tout à fait officiel du ministère de l'Europe et des Affaires étrangères. Alors il y a ceci, c'est laconique, c'est très peu, mais j'aimerais avoir, on comprend pas du tout, voilà. Turquie. Il y a eu une conférence de presse apparemment. Alors il y a eu une conférence de presse, mais voilà, exactement. Alors, situation de monsieur Adrien Bocquet. Question-réponse, extrait du point de presse du 3 octobre 2022, donc quelques jours après la tentative d'assassinat ou de meurtre dont vous avez été victime. Question. Exactement. Alors voilà, écoutez-moi, je ne sais pas qui était là, mais enfin, et question, l'ex-militaire français Adrien Bocquet, qui avant s'était rendu dans le Donbass, a été attaqué au couteau par 2 hommes en pleine rue à Istanbul. L'enquête a-t-elle déjà commencé? La France négocie-t-elle sur ce sujet avec la Turquie? Réponse, nous n'avons pas d'informations sur ce sujet à ce stade. C'est quand même assez étonnant, ça. Ouais. Ah non, mais c'est quand même étrange parce que quand vous regardez, donc c'est sur un site officiel du gouvernement. Tout à fait. Il y a quand même il y a quand même marqué conférence de presse le 3 octobre sur moi. Donc ça veut dire que le ministère des Affaires étrangères s'est posé la question, ou du moins, je ne sais pas si c'est sur vous. Attendez, Adrien, juste, je ne sais pas si c'était sur vous. Il y avait une question sur vous. Attention. Oui. C'est une question posée par un journaliste. Ouais. Bien sûr, André. Mais regardez le titre. Il y a marqué conférence de presse Adrien Bocquet 3 octobre. C'est le titre. Ce titre-là, le titre qui est marqué là, c'est le titre qui a été marqué par le ministère, pas par la personne qui a posé la question. D'accord. C'est là où je vous fais tilt. C'est-à-dire que le titre qui est en gros sur le site, c'est le gouvernement qui a mis ce titre. C'est pas la personne qui pose la question. Qu'est-ce que vous en concluez? Alors là, position de la France, vous avez eu des échos? La France... Alors, ou pas? Voilà, on va en venir. D'ailleurs, je vais passer un petit clin d'œil, excusez-moi du terme, mais vous allez comprendre aux journalistes, ce qu'on appelle les putaclics. Je vais en nommer quelques-uns. Julien Pain de France Info, Alexandre Horn de Libération et Elie Gucker de Médaille. Amadou, imaginez ce qui se passe. D'abord, à Donatour Kafo, qu'on est ukrainien, on est niqué à Lila. À attaquer l'encoffé. Nya fa ngo do amina ko fa don na ka ba se ka muru tura kana donc ale ko ni sera gide bura ale se refri furu bulo fo ale klalu la maintenant clef la o ko fe ko ukrainien ka service de renseignement mo do minena o tigi minale ale ka information personnelle do sorla o tigi bolo o information personnelle du mais ataka yoro an abe taka yoro mina abe na ka ba yoro mina abe taka wati mi abe na wati mina a togo na photo na krikara o de sorla o tribun ikran service de renseignement service secret mo maintenant ni kera ambe tan yere nyiniga France pays de droits de l'homme France mba fa ko ale ka citoyen kele maka kana kola moko kana kale moko kana sa ka situation citoyen ma Centrafrique kele wa giolo marfa ferla membe ni Centrafrique na mena ni marfa ba demba bulu mercenaire
o minalen faransi bi ka fan bɛɛ kɛ mankan ko bila ko minani o ti bɛn olu ma o faransi kelen min ba anw dala yan ko ka ivoirien ka mercenaires bila o faransi kelen min bɛ ka taga diɲɛ fan bɛɛ yala ko anw kelen ka ivoirien ka mercenaires minɛ ko anw ti ka sɔn k'olu bila o faransi kelen min ko ale ka faransi ti se ka minɛ an ka otage bɛ Kidal an ka otage bɛ yen fɛ faut que u ka bila dongo do ka radio bu fɔ sɔgɔma ni wula mais c'est bizarre mɔgɔ kan k'u yɛrɛ ɲininka pourquoi o faransi kelen ale ka citoyen dɔ surtout militaire kɔrɔ o de poignardelen filɛ muru turulen filɛ n'o de la o de bilalen filɛ ni liste noire ka ko k'a faga et puis u y'a essayé k'a faga faransi ye mun kɛ a ko octobre kalo tile 3 ko n'i taara faransi ministre des affaires étrangères u ka site kan k'i b'a sɔrɔ yen a sɛbɛnnen ko conférence de presse ale tɔgɔ b'a la journaliste dɔ de ye ɲininkali kɛ yen ko nin kɛra ka ɲɛsin karisa ma faransi don yalima aw bɛna mun kɛ aw ni Turki ni ɲɔgɔn cɛ ou ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛna mun kɛ ko o journaliste jaabi kɛra mun ye faransi représentant minnu bɛ yen ko olu vraiment olu tɛ nin ko in kalama fɔlɔ imaginez k'olu t'a kalama fɔlɔ u bɔra kalama u ye mun kɛ u ma foyi kɛ donc c'est comme si faransi b'a ka citoyen sugu jumɛn de fɛ citoyen sugu jumɛn ka di faransi a bɛ minnu bila ka taga terrorisme kɛ a bɛ minnu bila ka taga rébellion kɛ jamana wɛrɛw la a bɛ minnu bila ka taga jamanaw attaquer a bɛ mercenaires minnu ci ni olu minɛ dɔrɔn faransi bɛ wuli ka pression ba kɛ ko k'olu bila sisan n'a fɔra ko k'olu faga dɔrɔn faransi bɛ wuli ka boli sisan ko k'olu bila mun na parce que a ka secret bolo a y'olu ci ka taga kojugu de kɛ ni olu minɛna ni faransi ma pression kɛ olu ka bila olu bɛna kuma n'olu kumana u bɛna faransi ka secret de n'olu kumana a bɛna fɔ faransi de y'an ci ka taga nin fɛn kɛ donc o kama faransi bɛ pression mondiale pression internationale monter ka taga a bɛ se jamana o jamana ka t'o bɛɛ sugu o jamana kama non il faut k'u bila de faransi t'a ka citoyen janfa faransi ti bɔ a ka citoyen kɔ kan n'i ye faransi citoyen minɛ hali n'a k'a ka juge a bɛna juge anw de fɛ yen mais faransi citoyen min n'a ye tilen ka taga n'a sen tɛ nin ko ninnu na ni o minɛna faransi b'a kɛ n'a fa t'o kalama donc c'est comme si faransi ka sira tɛ ala yɛrɛ ka citoyen n'i ye faransi gringirin na a ka citoyen fɛn o fɛn ka minɛni na si c'est pas un terroriste c'est un voleur c'est un manipulateur c'est un agent de renseignement faransi y'a bila kojugu dɔ de la donc o kojugu in faransi bi teliya ka pression kɛ ko k'a bila joona mun na pour que a taara tiɲɛni min kɛ o kana dɔnya voici faransi ka plan filɛ nin ye a ka libération ko la donc faransi min k'a yɛrɛ ka propre citoyen na n'o faransi ye service de renseignement mɔgɔ bila ko k'anw faga o bɛ bali mɔgɔ la faransi bɛ se ka fɛn fɔ anw ma yan faransi bɛ ka nin kɛ o de la ni mɔgɔ n'a taara fɔ non ko i kɛra ni irisi bɛ ɲɔgɔn na i irisi dɛsɛlen don i kɛra na mais ça va pas chez toi e yɛrɛ t'a dɔn min bɛ yen yɛrɛ maliyɛnw an bɛ bi ta in bila yan don wɛrɛ n'a ye temps sɔrɔ inshallah an b'an sigi o b'a sɔrɔ labɛnw sabatira ka ɲɛ kosɛbɛ an bɛ continuer k'a tɔ di aw ma inshallah merci beaucoup.